بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين وبه نستعين وإليه توكلنا الذي يقول لشيء كن فيكون فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسماء وصفاته، وأن سيدنا وحبيبنا وصفوة كلك الله نعتقد ونؤمن بما جاء في الصحيح على لسان صادق المصدوق محمد بن عبد الله كاتم النبيين وإمام المرسلين. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله تعالى عليه وعلى إخوته أنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابته الكرام الذين اتبعوه في ساعة العسيرة ومن اكتفى أثرهم إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد مستمعينا الكرام إخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كبركدا سبحانه وتعالى جل وعلا نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. الخالق كل شيء فين بلاجل دم مسا رب العالمين دم فين بلاجل لما مسا بديع السماوات والأرض سانكولني دوما كل جود دومبقى مزامي سانكولني دوما كل دان كسورة ما مثالية فينا إنه على كل شيء قدير فين بلاجلي وسبي الله تعالى سبحانه وتعالى سنوى بياك سكرة لندو الأول بلا بداية ألم يدا فلو كسرني دمنته فلو دو دمنته فلو يمنا والآخر بلا نهاية على دي لبين لبنت لبمنا والظاهر فليس قبله شيء على الله تعالى دي مسا بانيني فوي بانيني تفهمي سانفي وإنه هو على كل شيء قدير على الله تعالى دي فهم بلا جلالة كمساي على الله تعالى نايركو فهمي ما كن فيكون بقدرته نكو فهمي ما كي وبكي على الله تعالى كسي سبحانه وتعالى سنوى بياك سيكورو تلندو أزلي العبدي من تميكا كورو من كنبي كسورو فويتي أنا فهمي من التوي بدا عبدي الله على كلندي فهم ببنا سا إلا الله فنكر على كلي فهم بدوكو كلوكا أدام الديو جينو ملكيو بغاو الجمادات فين جلاو nim pelajele fen tunuta de dondo sangulo bena wuli dondo dugukule mena meleke juma mena toy al abadi bada masa min nimne bal dondo la yara bisa ala de betoy subhanahu wa ta'ala sanyo baka sekoro talendo lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu wa ta'ala mi ma fem bange fema bange ka bo ala ala ma fem bange fema bange ka bo ala la ولم يكن له كفوا أحد وفوتي كبو مثالاتني عليه إنه هو ما ليس كمثله شيء الذي فمي نمثال فوتي على الأحد كلندو كلمنا نيونا تكلمنا نحمده ونستعينه ونستهديه أمباتنو كبركدا ككندا نينافي akan kanda kambila strategy jelenga
ambe kishin ne manyina bulu aka kedda fo na kusamati ka Muhammad bin Abdullah Muhammad mi ala ka dan fo na kusamati ambe sera ka fo baramini alo tala ya blala ay baray nasi ay konanje amantonye ay chestri ki alo tala ka dinaka fo ka ta fo domna che sa sirama kishin ne mabe alo tala bulu aka kedda fo na kusamati ka anaka sudunge sanumo anaka saba nyuma temeni bela jele saba munu tukura ko dona domini dina baratunga gele ani mo yala kiram mangutume fogata si jiwuli doma katu ala ya rabbi ala kandin aw bela jele fara o jama kulu sanu manunka ibadallah mustami'in alkiram ala ka jom bal maslamo mbaw tanuka wala nyuma ndo aw munu sigile beni watina ka onye be anga jemu kama imbe talika ko dini nya folida no de ikray amanyini Allah ta'ala fe ala ka kishin na make ambela jelenka o temena ko fe ibadallah ambi temena nga walanda mi nantu ya damine ambe temeni ataku flana no de askarullah ala kusma aslameu anya iranga pma temeno na ka fo ala kusma de bara mi kamene ala ka johnson mambaw al malaikatu al muqarrabun meleke sonomo meleke bunyale munu bi Allah ta'ala bulu nunu nga bara di ala kusmay ala ka cidiw akan nabi mo nunu nga bara di kuy ala kusmay wala ti jonsi kanu ni here ka jonsi kanu ni aljine fuka tasura yifar ala kusmalawka wa kama fi suratul ahzab Allah subhanahu wa ta'ala abi ma qualité tanfo ma sigiro ma tanyo qali Allah ta'ala ale jurumu yafa awdi labe nuni ani sara bele sara minni mogoti adando amma tan Allah ta'ala labani ala kusma lawdi ako innal muslimina wal muslimat ikado islamai chamana musuma wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal qashiina wal qashiat والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات وحافظين فروجهم والحافظات وذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله رب العرش العظيم أقول لما تان الله تعالى لما تان لبني مجمع الذاكرين الله كثيرا والذاكرات على كسملا جمانا مسمو منو بألي الله تعالى كسما كتشيا أعد الله لهم مغفرة الله تعالى جرم يافا أيو دي لابنوني الكيامة جندو مي نم ناو بنا كل بلا جنوك مكان منك يا نفسي أنا يركم نم ممرا يرني بي كوبي كني بولو بوداي بي نم ممبلا يرني بي كوبي نكني بولو من سراي كوبي نكني بولو كشي سراي يا نفسي أنا يركم بلا جلاك لي بنا جكا كتالا يفهم منك ابن ابو انشكودي الكيامه جندومي ابنا جليا على كركوتي عليه الصلاه والسلام كلمنا جو ادم دونكنا ني مايلو نيكلي كابنا جليا حتى ارم دومنا فالو تلما ارهنا ولو الى النار يا ربنا انت الله يكو فلانتي انا بلا ولو الى النار انم تتصمدلا ان بوكلي كورتي ودون على كو أعد اللهم له مغفرة الله تعالى جرم يفا أود الله به نيم أسنمانوني وأجرا عظيما أني سرى بلي الله ربا فثاني ما كو سرى بلي جنبو بيادو جنبو داندو نا الله سبحانه وتعالى كلته إذا أذكر الله أي الله كسما كتشيا أو سيجرولا أكو بارك يرولا بتوكو كونو idale isigile ibe bulfen wono ibi sina uskurullah ala kusma ala junyon ga barade ku ala kusma ya rabbi ala kanin awfar ala kusma la jonka wa kama an mus'ab ibn sa'id haddathani abi qala mus'ab ibn sa'id alid bin kumayna kaleka fوق dondola ali kunna inda rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal kudondola qultu bi ala krafi kishin wa bikatakirama ولا كريكان تولما
olu sabaw caman u sigilen bɛ alakira ka du kɔnɔ alayhi salatu wassalam a bɛ k'u baro a bɛ ka lahara f'u ye ka diɲɛ f'u ye ka ala yiru la ka limaniya don u dusukun na ko kira ka baro kɔnɔna la alayhi salatu wassalam kuma nana se yɔrɔ dɔ la ko kira y'i kanto ayujizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana na sabaw yala aw dɔ la kelen bɛ dɛsɛ ka ɲuman 1000 kɛ tile kɔnɔ wa ka ɲuman 1000 kɛ tile kɔnɔ ka ko ɲuman baara dɔ kɛ baara min bɛ ɲuman 1000 lase ma tile kɔnɔ fasa'alahu sa'ilun min julasaihi ko ɲiningalikɛla dɔ ye ala kira ɲininka min julasaihi a sigiyɔrɔnin yɛrɛ la o sinna k'i to a sigiyɔrɔ la k'i kan sama ala ka kira ma alayhi salatu wassalam a ko ya rasulallah kayfa yuksibu ahaduna alfa hasana mɔgɔ b'aw na cogo di maa min bɛ se ka ɲuman 1000 kɛ tile kɔnɔ kayfa yakunu zalik o bɛ se ka kɛ cogo di ɲuman 1000 ala kira ko a tigi ma qala yusabbihu 100 hasana 100 tasbihat yala ne maa min ye subhanallah fo ka siɲɛ 1000 fa yaktubu lahu alfa hasana ɲuman 1000 bɛ sɛbɛn o tigilamɔgɔ ka mizani kɔnɔna la aw yuhitu anhu alfa qati'a walama ɲuman 1000 bɛ sɛbɛn o tigilamɔgɔ ka gafe kɔnɔ wa ala tala bɛ tila ka juguman 1000 fɛnɛ bari ka bɔ o tigilamɔgɔ ka gafe kɔnɔ subhanallah ko ni maa min ko dɔrɔn subhanallah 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 walama ni maa min ko subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim maa min ye tasbih kɛ ala tala ka subhanallah fɔ kɛ ala ye ka sanuya di ala tala ye siɲɛ 100 k'ala tala bɛ ɲuman 1000 bila o tigi ka mizani kɔnɔ ɲuman 1000 bɛ se k'o tigi ka kitabu kɔnɔ ka tila ka juguman 1000 bari ka bɔ o tigilamɔgɔ ka gafew la nin bɛ sɔrɔ fɛn jumɛn na illa zikirullah fana kɛra ala ko suma ye ya rabbi ala ka nin aw fara ala ko suma la jɔn kan o kama an abi sa'id an abi musa radiyallahu anhu qala kunna ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin ja'ala an-nasu yajharuna bit-takbir فقال النبي صلى الله عليه وسلم كدون لا أبي موسى علي بن تمينا كلي نوي عبد الله بن قيس كدون لا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر قلنا على كراك من يوم في تام سيرا دوفي وتما كتا فوايجي دولا وكم تام سيرا دولا كفجعل الناس يجهرون بالتكبير كو جماكم بيكو كان غروتا ني على كسموي وتما كتوكا على كسمه الله أكبر لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر وبقى الله كسمه بكو برنا يكون مغامبو كو كان كروتاني أي كو على كري كان تجمع كل نوما أيها الناس أودا مديون أربيو على أنفسكم أيها كما جي أو يركون كنو أي على كسمه أو يركون كنو أما سيقا كان كروتابلي أربيو على أنفسكم أي على كسمه أو يركون كنو إنكم ليس تدعون عصم ولا غالبا هو كادو غفوا مسامي ولي كلو غير مساتي أو بك مسامي ولي وليس غالبا مساتي مسامي كو أتي كيبي برياس أكامي إنه هادر على من دو أبي أوفي واتي بي إنما يذكرونه كما من أنا بك كسما أو كان أو يروما جيا كفو أبو كان كروتا يسا على أو لا كسما كامي النبي على كسمان الدسكوي إنه هو السميع من مساله ليس عصما أكادو غفو بوته تلوغيرنته وليس غالبا ومساتي مسامينكو أتي كيبي برياسا أكامي أيو كما جيني أي أكاو فو أو دسكون كونالا إنكم تدعون السميعا قريبا أو كما مسامين ولي من مساله ومسامين دو أبي أوفي واتبه هنا يذكرونه واتمنا نبكا ولي دون كايو كما جيني ala kira ni fo jama kulu yana wa ana kalfihi ko asura alabi ala kira kofe fakala ko ala kira kanto alima ya abdullah ibn qais ala adulluka ala kunzin min kunuzil janna itatu nga aljina kono wane nafama fem baw fem mun bi mar aljina kono a fem valeur ma baw itatu mu dola kile yira ilawa itatu ngibla o barakellawa ala adulluka ala kunzi min kuluzil janna ita tunga aljina kono fen valeur ma bado yira lawa kamina fen maratawla
mun valeur ka bon aljina konna la ko qultu bala ya rasulallah kale kan to la ka kirama ya nabi allah o dan kluka o fin jumɛn ko la kira kan to lema kul afo la hawla wala quwwata illa billah Abdullah ibn Kays afo ko la hawla c'était moye wala quwwata fangati jona illa billah fona kira ala kili idalam ne kala kene kumanyi tamani ni kumakanyi isigine ni kumakanyi idani ni kumakanyi kulini ni kumakanyi ni kumakanyi kidala kese la hawla wala quwwata illa billah to ko ni kumanyi fo ni aljina kono fem bawde fem bamunu no maralembe aljina kono yani fem bamunu kuma bamunu no be aramade sama kase aljina ma o kuma dola kene ndeni ibaraka ni kumanyi foli ala kanin ofar ala kusumala jonka وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نكما كان من لك أبو أبا هريرة عبد الرحمن بن سكر الدوسي اللي دوكوا كما كان لك فوق ولا كركو دون الله كشين ما بكتا على كرما ومن قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل مؤمن كلكنو قل لا إله إلا الله ما صور فويتي مني على يكا كاميني بطوكا إلا الله فنكر على كلي وحده ولا شريك له كلن دو جنوتي كلمنا كلن دو جنوتي مسامينا كالا يكوننا له الملك مسيا بلا جلي على ديتي وله الحمد والتنم بلا جلي على كلنتي وهو على كل شيء قدير والالو تلادي فين بلا جلي لاتك مساي كنا ما منك ما ينفو لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير كنا ما من يكمنفو في يوم 100 مرة كلكم الشيء كما كانت له أدل أشر رقاب أبيكم من ما مي جون تانكا هورونيا كولابلا الله سبحانه وتعالى ركما بيان الدرجة من بولا الله تعالى بولو كسمانتيا من بولا براجي من بولا كو أو براجي نيونا ما مي جون تانكا هورونيا الله بودي ديني تغلا مغما وكتب له 100 حسنة ونيمان كمي وبسبو تغلا مغا غفي كونالا ومحيت عنه 100 سيئة وجغمان كمي فني الله سبحانه وتعالى باري كبو تغلا مغا غفي كونو وكانت له حرزة من شيطان يومه والله سبحانه وتعالى بو تغلا مغا تنغا كبو شيطاني كاتشيني كو بلا جلا موكلي كونو شيطاني كو وسو كو أبي مغا تشيني ki dusu shuka ke ala kota munuka ka bin tigila mo protéger ka bo shitane ka bara bela jilema o kle konnala ولم يأتي أحد أفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك والكيما جندو ما شينو كسمان سي تنا الكيما جندو كنكا موشيتنا كسمان تياني بنياي الكيما جندو كنكا كتم اتاينكا ولا مفونا سورو مامي فنكه ka fɛn fɔ min ka ca ni e ta ye to alikiyama jondo mɔgɔ min ni kuma in fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu lmulk wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir siɲɛ kɛmɛ alikiyama jondo mɔgɔ ne bonya tɛna min ka bonya ka bon ka tɛmɛ e ta kan illa man zada alayhi fo ne mɔgɔ min fana ta foli cayara ka tɛmɛ kɛlɛ kan aw amala aksara min zalik ya rabbi ala kan bɛɛ sawaba ma بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله ولا علبي أنا دون فو على كسمة بارادو بارامي ni Allah Ta'ala dɔrɔn de b'a dan dɔn baara min ni a bɛ jɔn sama k'i kiri Ala la k'i ka jurumu kelenw bɛɛ lajɛlen yafa baaraba min b'o kɛ adamaden o ye Ala ko suma de ye jɔn ka baara min bɛ yen n'a bɛ sitanɛ jigi tigɛ i la ka sitanɛ jigi tigɛ k'a fɔ sitanɛ bɛ jan ni juru min da adamadenw ye ka se k'u sama ka na a ka sira kan ka se k'u sama ka na tasuma sira kan baara kelen min bɛ yen n'a bɛ sitanɛ jigi tigɛ ka fɔ karisa porokotola ka bɔ n bolo karisa porokotola ka bɔ n ka jɔ kɔnɔ o ye Ala ko suma de ye ka zikuru la ko Ala ko suma ne sitanɛ ka jɔn in ka Ala ko suma dɔrɔn a ni de bɛ degun i b'a fɔ a ka yeli Ala ko suma de bɛ sitanɛ jigi tigɛ donc i sɔgɔ Ala ko suma la to ka Ala ko suma kana sɔn abada tile ka bɔ ka bin e ye silamɛ e ye mumini ye tile ka bɔ ka bin
astaghfirullah siɲɛ 100 e ma se k'o fɔ la ilaha illallah siɲɛ 100 subhanallah siɲɛ 100 alhamdulillah siɲɛ 100 tile ka bɔ ka bi e ma se ka nin bɔ i da allahu akbar nin ye kabako ye dɛ sitanɛ bɛ kulonkɛ la i bɛ kɛ sitanɛ sago ye i b'a ye ni tɛ ala ko suma dɔrɔn ni sitanɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ i ka ko o ko sitanɛ sen bɛ don a la wa i b'a ye k'a fɔ sitanɛ ko ala sɔsɔ ko ala kota baaraw olu de bɛ k'i kanu fɛnw ye tant que n'i tɛ ala ko suma kana ala ko suma ignorer ala ko suma ye baaraba de ala yɛrɛ ko ten uzkurullaha zikran kasira aw minnu limaniyara a ye ala ko suma ka caya wa yusabbihuhu bukratan wa asila aw ka tila ka subhanallah fɔ kɛ ala tala ye sɔgɔmada fɛlaw la ka subhanallah fɔ kɛ ala tala ye wulafɛlaw la aw minnu limaniyalen don k'a ala ko suma ka caya ni ala yɛrɛ ka ladilikan ye ni ala ka bilasiralikan ye kan ka ala tala ko suma ka caya ka sanuya da ale ala tala ye sɔgɔmafɛlaw la ka sanuya da ale ala tala ye wulafɛlaw la huwa yusalli alaykum wa malaikatihi liyukrijakum min az-zulumati ila an-nur ani ala tala yɛrɛ ale n'a ka mɛlɛkɛ sanumo o bɛ ka seli aw kan dɛ maa dama n'i bɛ ka seli ala kan yani i bɛ ka ala ko suma i bɛ ka ala ko suma ka tɔgɔ sanumo wurudi ala tala n'a ka mɛlɛkɛ sanumo k'olu fana bɛ seli i kan ala ka seli jɔn kan dɔnnibagaw ko k'o ye fɛn jumɛn ye o de y'a ka yafa i ma ka hinɛ la an yaghfir lahu wa yarhamhu as-salatu ala abdi salatullahi ala abdi an yarhamhu wa yaghfir lahu ala ka seli a ka jɔn kan o de ye a ka yafa tigilamɔgɔw ma ka hinɛ a la ka hinɛw k'i kan ka hinɛw dayɛlɛ ye k'i latanga ka tila ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa o de ala ka seli a ka jɔn kan wa salatu malaikatu ala al-abdi mɛlɛkɛw ka seli ala ka jɔn kan o ye baara jumɛn dɔnnibagaw ko de ye an yaduuna lahu o de ye mɛlɛkɛw ka dugawu kɛ a ye mɛlɛkɛw ka seli adamaden kan as-salatu al-malaikatu ala ibn adam o de ye an yaduuna lahu u ka dugawu kɛ a ye ala ni jɔn masinama ye ni min filɛ nin n'a bɛ kɛ ko suma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ala an b'a ɲini fɛ hinɛ karisa la i ka jurumu yafa i ka fara ala ko suma jɔnw kan i ka fara aljinɛdenw kan i ka fara kandajɔw kan i ka fara kisijɔnw kan i ka tanga ka bɔ diɲɛ kasara a balaw a fitina bɛɛ lajɛlen ma ko mɛlɛkɛw bɛ ala deli i tɔgɔ la de o di ala ka seli adamaden kan donc ala ko ten ko n'an y'ale ala tala ko suma ka caya ale n'a ka mɛlɛkɛw o fana bɛ seli an kan yaasa k'an kisi k'an tanga ka bɔ fili la ka na n'a ye kana sira kan liyukrijakum mina zulumati ila nur k'aw labɔ dibi la n'o ye filibanciya dibi ye n'o ye kafiriya ni munafakiya dibi ye ila nur ka taa ala ka yelen sira kan ala ko suma sira ala ka kana sira alijinɛ sɔrɔli sira hɛrɛw sɔrɔli sira dusukun nɔrɔ sira ala ko suma o de bɛ maa sama ka sini ma ni ala ka layidu ye ala ka nin aw fara ala ko suma la jɔn kan o de kama alisilamɛw a sabatira an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل علي بن ابي سعيد نسمع قال كركو كيشين ما بك تكرما كما عمل ابن ادم عملا انجى له من عذاب الله من ذكر الله اكو ادم دي ما بارا فوي كدغو كلو سانفه بارا مي نو بي كشيكابو على كاللازبما على كنيانتا على كاتاستروفو على كسر بو نبا بي ادم ديونكا جيلا annaba alama dum ne naka lazabai alkiyama jondo ko ma min amali anja lahu min adhabillah ko bara fuite manifinga barola min bi tanga kabo ala kan lazaba ko fole no duma min zikrillah funakir ala kusmay illa min zikrillah funakir ala kusmay de donti bara fuike ala kusma bar ala batu barala ala tanu barala min bi gɛrɛ ala la k'i kisi ka bɔ ala ka lazaba ma diɲɛ kɔnɔ k'i kisi ka bɔ ala ka lazaba ma alikiyama jɔn don illa min zikrillah funa ka tɛmɛ ala ko suma kan dɛ o tɛ yen illa zikrillah funa kɛra ala ko suma ye baara min b'i surunya ala la
baaraw bɛɛ la sɔn hɛrɛ ma a baaraw bɛɛ la sɔn hɛrɛ ma min b'i kunnaja k'i kisi ala kusamanti a zikirullah ala kusuma ni ala kɛra kumakan ye ko ma min amali ibnu adama amalan an jallahu min azabillah min zikrillah ko jɔn ka baara foyi tɛ baara min b'i kisi ka bɔ ala ka lazaba ma fo ka tɛmɛ ala kusuma kan ya rabbi ala ka ni aw fara ala kusuma la jɔn kan o de kama ale bi ala kira alayhi salatu wassalam a ka bilasirali kan de bi aba hurairata ale de bi hadisa in na sama muslimu bɛ hadisa in ma filɛ ko ala kira ko ten alayhi salatu wassalam ma jalasa qawmun majlisan yazkuruna allaha fihi ko adamadenw jamakulu si tɛ yen k'olu farala ɲɔgɔn kan ka sigi kɛnɛba foyi kan ka ala tala kosuma illa haffatuhumul malaika fo ala tala ka mɛlɛkɛw kana o jamakulu ninnu laminimini wa gashatuhum rahma ala tala ka sɔrɔ k'olu datugu ni a ka hinɛ jamakulu olu sigira o bɛ ka ala kosuma i n'a fɔ i b'a faamuya cogo min na an ka zawiyaw la an ka majlisiw la an ka misiri kɔnɔnaw la maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ ala kosumaw kɛ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah u bɛ istigfar kɛ ka ilahiya kɛ n'o ye tahlilu ye ka alhamdulillah fɔ kɛ n'o ye ka tanu da ala tala ye ka tasbihu kɛ n'o ye ka sanuya da ala tala ye ko jamakulu si tɛ sigi jamakulu min bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ni ala kosuma baara ninnu kɛ illa haffatuhumul malaika fo mɛlɛkɛw ala tala ka mɛlɛkɛw ci mɛlɛkɛw kana o jamakulu ninnu laminimini riwaya dɔ la ko mɛlɛkɛw b'u laminimini fo ka taa sankolo min jɔlen bɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka taa sankolo bɛɛ lajɛlen datugu dɔ b'a kamanda dɔ kan dɔ b'a kamanda dɔ kan dɔ b'a kamanda dɔ kan o kelen bɛ ka ala kosumala ninnu laminimini allahu akbar wa gashatuhum rahma ala tala bɛ sɔrɔ ka hinɛ a n'a ka mafanciya ko jigi jamakulu ninnu kan ani hakilisigi u ka ɲɛnamaya kɔnɔ basigi ala b'u jigi jamakulu ninnu kan jamakulu ninnu sigilen don ka ala tala kosuma wa zakarahumullahu fi man inda ala tala b'u jamakulu ninnu a b'u kosuma yɔrɔ la yɔrɔ min ka kusa ni jamakulu yɛrɛ ye o bɛ ka ala kosuma yɔrɔ min na yani ala tala b'u kosuma hali ala tala yɛrɛ fɛ yen mɛlɛkɛ jamakulu cɛla n ka jɔnma karisa ni karisa ni karisa minnu sigilen filɛ nin yɔrɔ in na ka ni ala tala kosuma ne yɛrɛ fɛnɛ b'u kosuma n ye n ka kanna dayɛlɛ u ye n ye jurumu yafa dayɛlɛ u ye n ye alijinɛ sɔrɔli dayɛlɛ u ye n ye kan hɔrɔnyali ka bɔ tasuma ma n y'o di ni jamakulu ninnu ma allahu akbar maa minnu sigilen don n'u bɛ ka ala kosuma ni ala kɛra kumakan ye alayhi salam muslimu bɛ hadisa in ma filɛ o kama ala kɛra salatu wassalam ale bi a b'a fɔ ko ma qa'ada qawmun maq'adan lam yazkuru llaha fihi wa lam yusallu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam a ko jamakulu si tɛ yen jamakulu minnu fana sigira k'a kɛ kuma caman baw ye k'a kɛ diɲɛ barow ye diɲɛ ɲini baaraw diɲɛ ɲini kumaw lam yazkuruna llah u tɛ ka ala tala kosuma ala kosuma t'u ka baro in kɔnɔna la o sigiyɔrɔ in na ala ko kuma tɛ diinɛ kuma t'a la walam yusallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam u ka sigi kɔnɔna la u ma sɔli ala ka kira kan a kɔrɔ jama minnu sigilen don sɔsɔliw la kuma caman baw politiki barow dɔnkilida kumaw balontan barow ala sɔsɔ kumaw kuma yɛrɛ bɛ sigi gɛrɛn bɛ sigi ka baroda sigi ka wuli ɛri 2 ɛri 3 ala ko kuma kelen t'a la allahu akbar ala kɛra ko kuma kelen t'a la allahu akbar diinɛ nin yɔrɔ kuma kelen a tɛ baro kɔnɔna la ka wuli ten ala kɛra ko ten alayhi salam ko ne jamakulu minnu baara kɛra nin ka sigi ka wuli ka kuma bɛɛ fɔ ala tɔgɔ t'u ka kuma kɔnɔ salatu ala nabi n'o ye ka seli ala kira kan o t'u ka kuma kɔnɔ illa kana alayhimul hasratan yawmal qiyamah wal iyazu billah fo jamakulu f'olu ka nimisa alikiyama jɔn fo nimisa ba de ka jɔ olu ka alikiyama jɔn don ni jamakulu ninnu minnu farala ɲɔgɔn kan ka diɲɛ baro kɛ politiki baro karisa y'a kɛ tan politiki mɔgɔ karisa y'a kɛ tan ameriki perezan y'a kɛ tan saudiya masakɛ y'a kɛ tan nin y'a kɛ tan balɔntana bɛ tan diɲɛ kuma bɛɛ b'a kɔnɔ fo ala ko kuma o de ka ca an ka barodaw la bi n'i taara an ka suguw kɔnɔ
anga bitiki dawla baramana jigi amita nyogo soro baruda munu na sana ambe singa tanga dukene malawla ni tara ni baruda nunu na je bal ni tara ali kalaso dawla karamo ga singa na fiye boro wallahi ibta sura ala ko kuma tuda ala kra ko kuma tuda olu munu be ka ala ka jon demsenu na encadrer ala kula ibta sura dabi jiya barode la oh ala kra ko ti ali salam mamu tabulu krani o ma fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ si kan ka wuli ka sɔrɔ ala tɔgɔ tɛ aw da ala kira tɔgɔ tɛ aw da aw tɛ ka seli ala ka kira kan aw tɛ ka ala kosuma illa kana alayhim hasratan yawm al-qiyama funi jamakulu nimisa bari ka jɔn jamakulu ninnu kal kiyama jɔn do ninnu mina nimisa dɛ ayan ka tambe tiɲɛ diɲɛ ko la ayan ka ɲɛnama bɛɛ lajɛlen kɛ diɲɛ baro la diɲɛ tɛmɛ fɛn de wa mal hayatu illa mata'ul ghurur diɲɛ ɲɛnamaya ma kɛ foyi ye fo n'a kɛra damu ye damu min dɔrɔn a bɛ tɛmɛ a mun bɛ laban diɲɛ fɛn jumɛn bɛ yen a tilema min bɛ to a cogoya la a tɛ yen ni hadamaden nacogo lajɛ diɲɛ la lafu kɔnɔ a tɛ foyi kalama a t'a hakili kalama a t'a kini bolo dɔn a t'a numan bolo dɔn tɛ foyi ɲɛdɔn a bɛ kasi ten ni dimi y'a sɔrɔ a bɛ kasi a ka ɲɛnama bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin cogoya in na ka kɔrɔbaya dɔɔni ala bɛ n'a se d'a ma dɔɔni a bɛ wuli k'i sigi a yɛrɛ a b'i munuma a yɛrɛ a bɛ na taama a yɛrɛ dɔɔni a bɛ bɔ ka bin ka to la a bɛ na se ka jɔ ka ɲa ka tila ka taama a yɛrɛ ka ɲa ka na kuma ka hakili d'a ma ka kɔgɔ ka tila ka kɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ka tila ka bila ala la i b'a fɔ jɔn min kun nagasilen bɛ nin cogo in na ni ala min y'a lamɔ ka se nin degré ma i b'a fɔ ka tɛgɛ bila ala de la a silamɛw waati kunkurunin dɔrɔn kɔnɔ a bɛ tila ka dɛsɛ bana bɛ na n'ala ye si di min ma o bɛna tila ka kɔrɔ ka dɛsɛ ni min si jɛna o ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna tila ka siri adamadenw na tuguni ka tila ka nagasi ka tila ka sa a bɛ sa ka taa don bɔgɔ la ka tila ka tunu ka ban bɔgɔ la pewu san 3 san 4 a y'a don dugukolo yɔrɔ min na a ye taa yɔrɔ sen ka lajɛ a ye min don a bɛ cogo di o de kama albakaw lillah min bɛ to dan ye ala de uzkurullah a ye ala ko suma min bɛ to dan ye ala de donc diɲɛ ka n'i marasa diɲɛ ka n'i marasa k'i ka ko bɛɛ kɛ diɲɛ ko ye ten ala ko t'a la ninnu ta ye nimisa alikiyama jɔn don dɛ diɲɛ bɛ sɔrɔ a diɲɛ tɛ sɔrɔ o diɲɛ de ka jugu mɔgɔ ma maa min bɛ boli k'a ɲini wallahi maa min bɛ diɲɛ ɲini i b'a ye e tɛ diɲɛ sɔrɔ wa alikiyama jɔn dɔ bɛ taa k'i da ala ka ni silamɛw kisi a ma sabu maa tɛ kɛ diɲɛ ɲini na k'i bɛ kɛ ala batola ye abada i b'a la kɔlɔsi diɲɛ kanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ la diɲɛ diya dusu bɛ maa o maa kɔnɔ ala batola tɛ abada asha wa kɛlila ni fɛn fila kanu a tɛ sabati adamaden na i ma i ka lahara kanu ka diinɛ diya yɛrɛ ye ala ma ni garisɛgɛ min na falilahi alhamdu ala ma ni bali min na falilahi alhamdu i ma i ka diɲɛ kanu ka dɛsɛ alabato la pewu ko yi nin ko fila de ala ka ni aw kɛ alabato la zani ka n'i yɛrɛ sɔgɔ diɲɛ la k'i ka ko bɛɛ kɛ diɲɛ ɲini man ɲi ala bana diɲɛ la ala tigɛlen don diɲɛ la ala kira bana diɲɛ la mumini ɲuman bɛɛ kan ka ban diɲɛ la o de kama don dɔ la ala kale suratu salam madina sugu kɔnɔna la badennin dɔ su kun dalen bɛ kɛrɛfɛ alisilamɛw riwaya la u b'a la kale ko ala kira ye badennin su talen suratu salam ka sahabaw sigilen sɔrɔ n'a ye badennin su jɔ mɔgɔ min na karisa e b'a fɛ yan u b'a fɔ e ayi ne tɛ nin fɛ a b'a jɔ mɔgɔ yɛrɛ la karisa e bɛ nin fɛ yan u b'a fɔ e ala ka kira ba su ayi na nin tɛ se ne ma kira ye ba in su yira maa o maa la bɛɛ ko kɔnɔ k'ale tɛ s'a ma ala kira ko alayhi salam wa yɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen banna nin fɛn in na ko valeur tɛ ba in su la wallahi aw banna na cogo min na ala n'a ka kira fɛnɛ bannen don diɲɛ la tan de aw tigɛlen don nin fɛn in na cogo min na ko nafa t'a la ala yɛrɛ tigɛlen don diɲɛ la tan de ala kira ala banna diɲɛ la ala kira banna diɲɛ la mun ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka ban diɲɛ la ka n'i yɛrɛ di diɲɛ ma n'i yɛrɛ di diɲɛ ma dɔrɔn i kɛra sitanɛ sago ye dɔnkilidaw ala sɔsɔ baaraw kɔnsɛriw misikiw
ninnu de bɛ k'i kanufɛnw ye ala ko la kira ko n'i y'o min tulo la i b'a fɔ k'i ye biɲɛ kɛ a sɔnna n'a ye diinɛ ko kuma mɛn dɔrɔn a bɛ kiritiki kɛ karamɔgɔ yɛrɛ tɛ tan karisalakaw yɛrɛ tɛ tan olu b'a fɔ k'a bɛ tan olu yɛrɛ bɛ tila k'a kɛ tan n'a ye ala ko kuma mɛn dɔrɔn a bɛ kiritiki kɛ ala a dusukun fiyɛna ala ye kana datugu an ye wali iyazu billah ala ka ni silamɛw kisi a ma karamɔgɔw bɛ tan karisa bɛ tan e k'o to yen bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲininka ka kɛta de la e ye fɛn min kɛ e k'o ɲɛɲini karamɔgɔ karisa min bɛ yen n'o bɛ k'a kɛ tan o kungo b'a bolo e fana bɛ ka min kɛ o kungo b'i bolo ala b'o de fɔ an ɲɛna anw limaniyalen don ittaqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat ligad kuma in lamɛn dɛ nafsun ma qaddamat ligad ko ni bɛɛ lajɛlen adamaden bɛɛ lajɛlen k'a jateminɛ a kelen bɛ ka min mara a yɛrɛ ɲɛ k'i k'i miiri i ta de la ala ko k'i miiri ka jateminɛ kɛ i kelen bɛ ka mun mara i yɛrɛ ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ karisa in to yen karamɔgɔ karisa o to yen karisa bɛ tan o to yen e k'i miiri yɛrɛ ta la dɔrɔn i bɛ taa ɲininka i ye fɛn min baara di i ye fɛn min baara ala b'o de fɔ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ka kasara dunya duma bɛna sin ka taa di ala ma ala bɛ tila ka nin bɛɛ lajɛlen sara fɛn na a ye fɛn min baara i ye min baara dɛ i bɛ taa sara o de la wala tus'alunna amma kanu ya'lamun k'aw ti ɲininka fɛn na a ma fɛn min baara ni maa min nin kuma ninnu jateminɛ i t'i yo k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ la i bɛ mɔgɔw to yen ka jɔrɔ n'i yɛrɛ kun ye wala tus'alunna ala ko ti n tɛna ɲininka fɛn na amma kanu ya'malun fɛn na ma fɛn min baara n t'aw ɲininka o la i ye min baara dɛ i bɛ taa ɲininka o de la maaw to yen i ka diɲɛ to yen k'i sɔgɔ ala la n'ala ye min d'i ma ala barika da ni o ye n'ala ye jɛ min na ala barika da ni o ye ala ka ni aw fara ala ko suma la jɔnw kan alisilamɛw ala ko suma o de bɛ jɔn surunya ala subhanahu wa ta'ala la ala kɛra ko ten kumakan laban na ko abakiyatu salihat ko ɲumanw banna koyi ɲuman tɔ tora fɛnba damadɔni de fɛn minnu bɛ yen olu bɛ maa sama ka gɛrɛ ala la k'i kɛ ala jɔn ɲuman ye albakiyatu salihat ɲuman tɔ ala kira ko ten ko fɛnba damadɔni i tulo ma da o fɛnba damadɔni ko ye fɛn jumɛn ye la ilaha illallah wa subhanallah wallahu akbar walillahi alhamdu wala hawla wala quwwata illa billah ala kira ni fɛnba duuru de fɔ ala ko sumaw de don ko ɲuman bana ka bɔ dugukolo kan fɛn min bɛ maa gɛrɛ ala la k'i kɛ alijinɛ den ye k'i kunna ja k'i kɛ ala jɔn ɲuman ye o baara ɲuman baw k'a tɔ tora fɛn duuru i hakili to la dɛ la ilaha illallah to k'a fɔ ka caya walhamdulillah to k'a fɔ ka caya wa subhanallah to k'a fɔ ka caya wallahu akbar to k'a fɔ ka caya wala hawla wala quwwata illa billah to ka nin kuma ninnu fɔ ka caya ala kɛra ko ɲuman tɔ tora nin baara ninnu de yarabi ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma k'an fara ala ko suma jɔnw kan alisilamɛw ala ko suma de baara ye wallahi ala kɛra ko ten ko man kana akir kalamuhu la ilaha illallah dakala aljanna ko ni maa min ka diɲɛlatigɛ diɲɛ laban kuma laban i ka ɲɛnamaya kuma laban kɛra la ilaha illallah dakala aljanna yani yadkhulu aljanna o tigilamɔgɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ a banna o ye garanti de e ka sigara kɔnɔ e ka kuma laban kɛra la ilaha illallah ko ni maa min n'ala ni nɔgɔya maa min ye dɔrɔn k'e garantira k'e bɛ don alijinɛ kɔnɔ alisilamɛw k'i to sigara la o tɛ na i nɛn kan ten dɛ o tɛ na i nɛn kan ten maa dɔ bɛ sigara la maaw bɛ kɛ k'a lakori a balimaw bɛ yen a denw bɛ yen a musow bɛ yen o bɛ la ilaha illallah da ka si k'a da ka tilen k'a da fo ka taa fɔ a nin binna a tɛ se ka segin a kan ala b'a nɔgɔya maa jumɛn to k'i da deli a fɔli la la ilaha illallah k'i da laminɛ kala ye ni kabara dɔrɔn la ilaha illallah i ye kibaruya dɔ mɛn allahu akbar i ye kibaruya dɔ mɛn subhanallah i ye hɛrɛ dɔ mɛn alhamdulillah i ye kabako ko dɔ mɛn la ilaha illallah to ka kaba ni ala tɔgɔ ye kana kaba ni mɔgɔ tɔgɔ ye dɛ la nka ko dɔ kɛra i ye kibaruya dɔ mɛn walama i talonna walama fɛn dɔ y'i jɛ dɔrɔn ko ya sheikh ya sheikhu karisa
o be do shirki kono de o be do flan ka fa bara kono fala tadu ma allahi ahada ala ko kana fewre wule ka far ala kan ne ma desere bi ala de wuli ni sesore bi ala de barkada ala kan far ala barkada jonka ula ni barake ala kusme ka nyiname ala ni masna ma na dona sigara kono ala ka latige na ka se buluma adda degelen do ne ko baw ya sor doro abe kuleni ala to ka ala barkada wa kezalika anna dona sigara kono fo mangela nga sigara bo sigara ko gele ala kusma be to annenga ya rabbi ala kan nin awke ala kusma la joy kan nin aw bela jile ka kuma la banke la ilaha illallah wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera aqulu ma tasma'un astaghfiru li wa lakum wa li sa'iri muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان